أجداد أبراهات أو أسكر بالحصى من راحتي رومي نبذا به إبادة أسبيه ببطنهما نبذ المسبيه من أحشاء ملتقيم مولاي صلي وسلم. الحمد لله رب العالمين. أمي على تنوكا بركدا كسالكي دولا سون حرما كنوي على كرباي كسيني نما باكا أنا سمكو بلا جلين ani mawo ma de yutu nyonya fokata jodon se ala kanen aw beye o jamakulu sanu mainfe amba wala dene ka fobi wajulu keneka ni anye bamako yirimajo stade 26 mars konana kabe septembre kalo aletle ta ani kelema samba fla ani mugwa ani duru o min bena mauludu ale do kalan doma nin do min flene jamana inkono don dugulente na don sira Diema bebo fam bela jelenfe nika stade 26 mars magen do jabi shirifke bulu shirifke min sona ka to alay ka ke alay wa ala sona aka fotama hukumu kono barakun folo an kunyo oira awla ka teme sigida temenuna awena la seli minye oye bara intode nin aw anga jeka anyamada ofe anumbe do ankramo Isa Mohamed Sherif Haidara fe o temane ko fa amena kuma di Fatima Fédération Ansardine Internationale, donc président Adama Sako. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ula ambi ala tanu kala barkada kanema ni kisi ni ala fe kan ko ti Mohamed kan ana so dingo ana ka sabanimo nambora yi ambi do kan ga sababu ma ya Seydi Sherif Ousmane Madane Haidara si jambar kama alaka dama alaka kolosi alaka alatanga anaka timaya bela jeni nambore amamba ufu alaku kolosi alaku latanga Ansardine International tola ambi boka fuli ke bi wulada ina jama bela jeni mi karamo kanbawo yi ani karamo teru na balmo yi kerengeren yala au conseil islamique membre bela jeni ambo fuku barkada groupement leader islamique bureau bela jeni ambo foku barkada ko walimando karamo kanuni karamo demenina na mboray ami Ansardine jamana binan bela jeni ka la seli kara wala dayna kayini alafe alaka karamo korota amin ya rabbi jamana binan bela jeni tola am bela jeni jena kanido kilenge karamo e ko alaka karamo kolosi alaka karamo latanga namboray ame do ke nabaga be mugombo bora jamana jamana kana nima duina karamo fe bamako ya ambo foku barkada onana herela ala ko bela jeni sigi herela san chama bi ala bulo ala ka odi ama anga misri bami ni ansar bela jeni ken meka ambul di nyoma mazar sherfula misri karamo ye do ka anyina nala sona misri abeba tilimantilimana kom karamo ye mako bara chumina o ko fa me do ni karamo fe jamana chama ko fana bi chantier wala ka jamana ona donc o chantier no bi se ka fanga to ka bancho mina pour que wa jamana ka se ka wasani silamaya yi amo do ni karamo fe jamana mu wan wurum lali kene soro nyina ani jamana to chama ka délégation fana kene soro ko karamo ka do ko yi ala bi se ka bara sabati o bolo chuo mina o ka se yo bi se ka kel lafiya o ma chuo mina amani ni ala fe ala ko ke wala kuma warate amolo do ko ka nyasi karamo na ka dembayama ka nyasi ni jamani ma amma fa ko vive l'islam vive le Mawlud vive Cheikh Ousmane Madane Haidara vive l'Ansardine International. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ala ka samore irana ami a président fo fati to la no président Adama Sanogo ale bora ka fati ka foli de ke o ko fe sare karamo be to la na wa fo do l'islam o karamo ga gere do ni donc nous bela jelenga kuma internationalement dire no Sayyid Ibrahim Diallo Sayyid Ibrahim Diallo El Hadji Sayyid Ibrahim Diallo ami ala fo ka tanu ka barkada kala wali nyumando an karamɔgɔ ɲɛkɔrɔ wulada in na Seydi Sherif Ousmane Madane Haidara. Sherif Ousmane Madane Haidara i ka kalandenw diɲɛ kɔnɔ
n'a bɛ wele o du jamana 40 kɔnɔ bi u bɛɛ b'an ka jɔ yan Mohamed Lamini Thiam tɔgɔ la ka i fo k'i ni ce Cherif Ousmane Madani Haidara adamaden mana e ye ɲɛ yɛrɛ la a tigi kan ka Ala dɔn an k'o de la el adawa wal makid la tughni shay'an min iradatillah Ala ka latigɛ ani Ala mago b'a la min ka kɛ o juguya tɛ se k'o bali fɛrɛ jugu tɛ se k'o bali Cherif Ousmane Madani Haidara e yɛrɛ yeli ɲɛna a bɛ dusu don anw na n'an y'i ye an ɲɛna a b'an bila diinɛ na an ka jɔ mɔlidu 41 na an filɛ o kɛnɛ kan mɔlidu 41 n'i y'o segi sisan a kuma ka ca an b'i fo k'i ni ce layidu min b'i ni anw cɛ o de ye fadeyna al-huda bil mali wan nafsi kɛfata wa lan nanqusal aymani nafsal munafiq i ɲɛna an ma bi e kama an bɛ se ka waso n'an jogo ye e kama bi an n'an ɲɔgɔnnaw man kan jogo ɲumanya na e de kɛra an jigi ye ka k'an fa ye ka k'an ba ye an ka se ka jɔ kalandenw bɛ ko k'i fo o la layidu min b'a n'i cɛ saya de b'a fara Cherif Ousmane Madani Haidara ko k'o f'i ye nin kɛnɛ in kan i ka kalandenw min ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan wajulukɛlaw la o de bɛnna mɔgɔ 1891 wajulukɛla 1891 o de bi yan ɲina wajulu min sera ka kɛ o bɛnna wajulu 67 371 bayakɛla min sɔrɔla la o de bɛnna mɔgɔ 32 mɔgɔ 132,897 mɔgɔ min tubira ka bɔ diinɛ wɛrɛ la kerecɛnya walima ka boli bila o bɛnna mɔgɔ 500 mɔgɔ 67 ma n'i ye hɔrɔma ye a Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. an bɛ Elhaji karamɔgɔ Seydou Diallo fo olu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ani minnu ye a senya bila ka na kuma nin lase sisan événement dɔ bɛ yan minnu kɛ n'o ye association an ka kɛ an yɛrɛ ye donc o fana ye jɛkulu min ni an ka laadala mɔgɔ bɛɛ lajɛlen de bɛ a kɔnɔ ko an ka kɛ an yɛrɛ ye bawo ni maa ma k'i yɛrɛ ye i kɔni tɛna se ka kɛ mɔgɔ wɛrɛ a président ye ninnu danbele o kelen bɛ ka tableau dɔ labɛn trophée awa ani médaille ani kuku dɔ b'o bolo ko coupe du monde donc n'a fɔra silamɛya la ko coupe b'a la coupe du monde o vainqueur o champion ye a Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara ye donc o filɛ nin o kɔfɛ famille danbele o kelen ka fara Banbirala kan o fana ye tableau dɔ labɛn o kɛ bonyamasegin ye ɲina karamɔgɔ ye Seydou Banbira kɛra sababu ye k'ale ɲɛ da alikama kan donc ale ni fɛn t'ale bolo sanu t'a bolo karamɔgɔ kelen tɛ se ka sara mais nin ye tableau ye ko bere o ye tangana bere ye karamɔgɔ sigilen bɛ tiɲɛ de kan donc dibi bɔnna cogo o cogo don dɔ la dugu bɛ jɛ ala kɛra cira de ye ka na mɔgɔw bɔ filiw la o dibi la ka taa n'o ye kanda yɛlɛ la o tableau o ye Banbirala ani Danbelela ka bɔ Segu olu ka tableau ye k'a di kɛnɛ kɔnɔna na donc fo k'a lasɛbɛn an karamɔgɔ ma Cherif Ousmane Madani Haidara wala Baba Kulibali ale de bɛna o latɛmɛ Baba Kulibali o de bɛna an ye trophée min fɔ ka fara médaille kan ani kuku wala kuku dimoni yɛrɛ de don Diri Jabate ale de ka karamɔgɔ Cherif Ousmane Madani Haidara fo e tɛ se ka fo ka ban bari kuma o kuma n'i ye fɛn min kɛ maa min ye ala kama n'o tigi ko k'a bɛ gɛrɛ i la k'o waliɲuman dɔn ni sibiri ɲɛ kelen ye e bɛ nɔgɔ ɲɛ kelen don i n'a cɛ ni min ko k'a bɛ gɛrɛ ni sibiri nɔgɔ ye e bɛ boloda ɲɛ kelen don i n'a cɛ Haidara i fo cɛ
cɛw dilanni na ani cɛw ladamuni na an karamɔgɔ bɛ yan nɔ n'o ye Baliki Jabate ale delila k'a fɔ karamɔgɔ tɔw ye sɛnɛfɛnw dan dɔw ye malo dan dɔw ye jaba dan dɔw ye kaba dan mais sɛnɛfɛn bɛɛ ye n'a sɛnɛ waati n'a sɛnɛ yɔrɔ don mais Cheikh Ousmane Madani Haidara k'e ye hadamadenw de dan e ye cɛw de dan cɛw ti kan ka ban donc nin ye o tableau ye médaille ye bonyamasegin dɔw ka bɔ an ka kɛ an yɛrɛ ye an ka kɛ an yɛrɛ ye o kumakan in a diinɛ kɔnɔ na ka misaliya ta diinɛ kɔnɔ ka yira bɛɛ la k'a fɔ mɔgɔ tɛ kɛ foyi ye n'i yɛrɛ tɛ min fɔra an ɲɛna o ye ka don silamɛya la mais an bɛ don silamɛya la n'an ka kan ye an bɛ don silamɛya la n'an ka laada ye an bɛ don silamɛya la n'an ka danbe ye donc k'an ka kan yɛrɛ ye kuma dɔ n'a fɔ ten n'a fɔra ko bɛɛ ka yɛlɛma ka kɛ sugu wɛrɛ ye i ka mɔgɔ kɔnɔ jɔnni bɛ kɛ e ye fɔlɔ n'i ma mɔgɔ sɔrɔ min bɛ kɛ e ye i si bɛ tunun o tɛmɛnen kɔfɛ an balimamuso dɔ bɛ yen nɔ min ka kan ka tubi ale bɛ diinɛ dɔ la a bɛ fɛ ka tubi ka don silamɛya la an karamɔgɔ Cheikh Ousmane Madani Haidara bolo hakili la mɔgɔ 180 kɔ Jalo bɔra k'a fɔ o ye mɔgɔ minnu ye bolo bila ka bɔ diinɛ wɛrɛ la ka don silamɛya la Haidara ka kalandenw bolo caman b'a kalama diɲɛ juma o juma an tɛ juma fila kɛ ni mɔgɔ dɔ mana ka boli da walima k'a ka a bɛ diinɛ minɛ ka baya kɛ ka don silamɛya la Cheikh Ousmane Madani Haidara ka yira i la. Ni ye min fɔ a bɛ segin o fa ma. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. N bɛ seereya k'a fɔ Masite Ala n bɛ seereya k'a fɔ an kuntigi Muhammad Ala ka jɔn don a ka ciladen don n t'i fila fara Ala kan n t'i sonyali kɛ n t'i jɛnɛya kɛ n t'i den faga n t'i namara kɛ sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ ni kira Muhammadu ye bila baara ɲuman min na n b'a kɛ Ala k'a ni dɛmɛ Ala k'a fa kɔrɔ Ala k'a kuma nɔgɔyara yan nɔ ka yafa deli fɛ yafa ɲini fɛ donc ka jɔ yan nɔ ka kuma latɛmɛ sanfɛ inshallah Ala ka bɛn sababa ma dɔw min bɛna kɛ Ala k'a minɛ kira n'a so bonya kama salli ala Muhammad. ayiwa assalamu alaikum. an tɛna kuma janya Abdulayi na bishara dɔ de bɛ yen an karamɔgɔ dɔ y'a fɔ n ye ko n ka mawuludu jama nisɔndiya ko Ala ye min jira a la ko ni ŋaniya min sirila ɲinɛ ko ni Ala sɔnna ko ale ye min ye ko a caman bɛ dilan o ye nisɔndiyakanba ye o ye nisɔndiyakan ye ni Ala sɔnna hami dɔw bɛ ne yɛrɛ la ne b'o labɛn ka bɛn dugawu kalan kuma ma o tuma na a bɛɛ k'a ta labɛn Ala ka bɛɛ ta ɲɛ Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ ye kɛnɛ kan tɛna kuma janya bilen an karamɔgɔw kumana an ka dunanba minnu bɔra Niger ani minnu bɔra Dakar Senegal ani minnu bɔra Burkina an ka foli b'a bɛɛ ye u bɛɛ sara bɛ Ala de bolo Ala k'u sara hɛrɛ la o kɔfɛ nin kɛnɛ in kan an bɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw fo an bɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw fo u cɛsirila u ye mawuludu bonya maa o maa n'i ye mawuludu bonya Ala b'i bonya siga t'a la fiyewu u y'a don chômer ka tila a bi sara an b'u fo k'u waleɲuman dɔn u y'o min kɛ faso denw ye ko u ni ce
o kɔfɛ u y'an ka finitigiw bɔ polisiw gendarmerie militaire ka taa se protection civile mɔgɔw ma u y'u bɔ ka Bamako yɔrɔ bɛɛ minɛ mɔgɔw bɛ se ka kisi sira kan cogo min na ni Ala ka diɲɛ ye baara bɛ se ka ɲɛ cogo min na u y'u seko k'a la an b'u fo fitiriwale ye kafiri de an b'u fo u ye an ka sɔrɔdasiw ni polisiw ni gendarmew bila baara min na ani protection civile u y'a kɛ dɛ an b'u yɛrɛ fo k'u wale ɲuman dɔn k'a ɲini Ala fɛ nin jamana in Ala k'a kɔlɔsi Ala ka Mali kisi Ala ka Mali kisi an ka finitigiw minnu ye layidu de u bɛ faso bɔ bolo la Ala k'u kisi u bɛ yɔrɔ o yɔrɔ Ala k'u se u bɛ yɔrɔ o yɔrɔ Ala k'u se minnu fatura Ala ka hinɛ u la minnu fatura Seydou Su don dɛ sɔrɔdasi o sɔrɔdasi diɲɛna finitigi o finitigi ko e de fagara faso kama e ye Seydou Su yɛrɛ ye wulibali don yɛlɛmɛ cogo si t'a la an bɛ dugawu k'u ye minnu taara faso kumabɔli la Ala ka hinɛw na Ala ka yafu ma minnu blesselen don n'a bɛ fɔ k'u bananen don an bɛ dugawu kɛ Ala k'u kɛnɛya Ala k'u kɛnɛya Ala u ka denbaya minnu tor'u kɔ an b'a ɲini maliyɛnw fɛ an k'an janto an ka finitigi minnu sara faso kumabɔli la u ka denbayaw n'an bɛ se ka min kɛ denbaya ninnu ye an k'a k'u ye su kɔfɛ ko o bɛ ɲɛnama jala gɛlɛya a bɛ ɲɛnama courage d'a ma an k'an janto u la o tuma na nin kɛnɛ in kan an bɛ foli kɛ Ansarudine baarakɛla bɛɛ ye ani ansaru bɛɛ kɛrɛnkɛrɛnma an bɛ vigiliw fo n'o ye kɔlɔsilikɛlaw ye vigiliw u sara bɛ Ala de bolo k'a daminɛ so fɔ yan vigile b'a bɛɛ la hali min bɛ terrain kɔnɔ u t'a kalama u t'a dɔn min yɛrɛ bɛ yan fɔ yan fɔ so fi sabilillahi Ala kama minnu bɛ terrain kɔnɔ yan ani terrain kɔfɛ u bɛɛ bɛ baara de la n'a kun danna an ka finitigiw ma a bɛ gɛlɛya dɛ a bɛ gɛlɛya nka vigile bɔlen bɛ ka far'u ka yɔrɔ bɛɛ nin kelen o kelen n'an ɲɛ bɛ fini ninnu la ko vigile walima cafin nin bɛɛ b'a kɛ Ala de kama dɔrɔmɛ kelen ti d'a dɔ ma aha voilà u bɛɛ b'a kɛ Ala de kama u ti sunɔgɔ o sunɔgɔ kuma na dumuni ti kɛ dumuni kɛ kuma na foyi ti k'a kuma na u bɛ se ka tile fila kɛ ji ti da u wolo kan ni seliji tɛ u sara bɛ Ala de bolo ani cafin ɲɛgɛn dingɛ bɔ fonze dingɛ bɔ an ka yɔrɔ la a bɛ kilomɛtiri joli bɔ u y'a a ka fɛ ko caniveau a tɔgɔ ye caniveau ponze dingɛ u y'a bɛɛ bɔ k'a ban n'i yɛrɛ u ye u nɔrɔkɔ cogo ye i b'a dɔn ko Ala bɛ yen foyi tɛ se k'a kɛ diɲɛ na ni Ala danaya tɛ foyi o jatelen tɛ mais Ala ɲɛ b'u la vigiliw a sara bɛ Ala bolo mais Hayidara bɛ dugawu ɲini aw fɛ a ye dugawu kɛ Hayidara ye a kelen kelen mana fɛrɛ Ala ma a ye kuma Ala fɛ kira ka diinɛ in tiɲɛ n'i ko i b'a sabati n'i kɔ sɛmɛnen tɛ se tigɛ Ala la i ti taa maa maa ko i bɛ Ala ka tiɲɛ fɔ u y'a bɛɛ faga mais ne bɛ Ala fo ne tilala ne y'a bɛɛ fɔ Ala sɔnna ka ne to yen n'a ka dugawu ye fo ne y'a bɛɛ fɔ c'est fini foyi tɛ yen bilen foyi tɛ yen e y'a bɛɛ fɔ i ye mun ni mun fɔ kuma fila dama n'i ko i ye silamɛ ye i tilen wa a banna
n'i ko i ye silamɛ i tile wa dɔ wɛrɛ tɛ yen ne ye silamɛ ye walimuso to a tigi bolo ne ye silamɛ ye hasidiya dabila ne ye silamɛ ye hinɛ mɔgɔ wɛrɛ la ne ye silamɛ ye chrétien dɛsɛlen a ta i ka mobili la i ka taa furakɛ dɔgɔtɔrɔso la n'i taara k'a to i bɛ taa jahanɛmɛ kɔnɔ alors n'i ko n ye silamɛ ye dɔrɔn ne ka kuma tɛ dɛ ala kira yɛrɛ de ko dɔ de y'a ɲininka hiji hajjatul wada'i don kira ye hiji ko kelen de kɛ o hiji kɛyɔrɔ la dɔ de y'a ɲininka ko silamɛya ɲɛfɔ n ye fo n kana nimisa ko mun na n kana maa wɛrɛ ɲininka silamɛya bɛɛ fɔ n ye kira ko n b'a bɛɛ f'u ye bɛɛ y'i tulo majɔ a kɛra mɔgɔw kɔnɔ ko journalisiw bɛna camion de doni o papiyew la kira ko cɛ ma qul amantu billahi summa istaqim amantu billahi summa istaqim خلاص الإسلام خلاص ما فيه بعد c'est fini pour l'islam l'islam c'est fini ndara ala la nyentle amantu billahi summa istaqim dorete on be selibna am be fara wal muso be bolo togo jugu be haramu dum be galumba tige be dabali jugu keni hasidiya be mais tebe dugula foka fi ci fe o kira kapmay قل آمنت بالله ثم استقم أما على يرى في القرآن كنا على يرى في القرآن كنا فلا بيكلي كلا كماني على تتنيونج الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا ربنا الله ثم استقاموا سلام يا بانا تسكر كان دفو سليها على دبي يافا على دبي يافا مساء أي كان هيدرا كابما مده سلي درو هيدرا يرجعو كايوا نو هيدرا جعو ماي مي المامي أنكر مغو والمسو دباو بلو ني أو مسو بلو أتني فوفيو من الفرد من الموي من الناصر من الكافي من الوهاب من الودود من الصمد واحد الله يفهم مساي الله يفهم مساي والتدبي بلو والله ني تابو بلو ابينا الله يفهم مساي ibita mina kabu bolo eda ala ya fam say tatu bolo folo nu tlala utna sa furu la fo uba fo atu bolo folo kamili ya ala tigeri la ngaramo ala ka jamana nun kishi amin anga demsenu nga tondo be ko ACD bangonna ni demsen nun de farala bangoni kan komeni en kono pour que mo ka se ka lafiya hali le gwan fe sombi ka ko ta ki ichu ki mo sa mais ni demsene nu farala nyonka alhamdulillah Allah fi rabbina ala ka je o demsene gelew pour que sira ka se ka bo bangon nabi anga yorola ni demsene nu de bu ka bara bla ka shiunyana ka tle unyana pour que mo ka se ka teme ka circulation nyana bo asayide usarabi alabu zambala ayemshi sabadama ko flayata e ko kele kwa yodi uka blomba wa mu kwa yodi otola ala ka zambala sara amin amin amba ubefu ka ube wale nyumando amina duwa uke inshallah aywa abaka hamu labe uko nyinantai ana lakali nyoyi inshallah anga karamo sufi adama aleka mo ambi yoro be ambi yawo ambi je yoro sufi adama nga mo be ani adama njara sayade ya mfara mais ataraka 2 minuni balema minunto uya kasramne uma jafa fiew ambi yoro be ambi yoro be
ala k'u sara ala ka hɛrɛ k'u ye ala k'an sago d'a ma ala kɛra bonya kama sɔli ala rasul o kumana mɔgɔ tarawele bɛna dugawu kalan ni dugawu kalanna sisan an bɛ don hadara la miniti 2 اللهم إنا قد حضرنا مولد نبيك وصفوتك من خلقك فافد علينا ببركته كلا العز والتكريم وأسكننا بجواره جنات النعيم ومتعنا بالنظر إلى وجهك الكريم وأجرنا من عقابك العليم بفضلك وجودك وكرمك يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك بجاه مصطفى وبآله أهل الصدق والوفاء وبصحبه الأبرار والشرفاء اللهم كن لنا عونا ومعينا ومسعفا وبوئنا من الجنة قصورا غرفا اللهم إنا نسألك بجاه النبي المختار وآله الأخيار أن تكفر عنا الذنوب والأوزار وننجينا من جميع المخاوف والأخطار وتقبل منا ما قدمناه من يسير أعمالنا في السر والإجهار واغفر لنا ذنوبنا إنك عزيز غفار بلغ اللهم وأوصل ثواب ما قرئ بتمامه وكماله من هذه القراءة الشريفة والمولد الشريف زيادة في شرف نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ثم في شرف آله وأصحابه وآل بيته الطيبين الطاهرين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين وإلى روح أبينا آدم وأمنا حواء وما تنسل منهما من الأنبياء والمرسلين صلوات الله عليهم أجمعين وصدقة جارية من جنابه المكرم صلى الله عليه وآله وسلم إلى روح من كانت تلاوته شريفته لأجلهم وسببهم وجهتهم وأنت أعلم بهم منا خاصة وعلى قبورهم منك النور نازل مولانا رب العالمين وأوصل اللهم الصواب هذه التلاوة منا إليهم وجعله نورا نازلا عليهم وجاف الأرض عن جنبيهم وافسح اللهم لهم في قبورهم مد بصريهم وارحمنا إذا سرنا إليهم كذلك اللهم له ولمجاورهم وللسكان توبهم ولسائر مقابر المسلمين ولنا ولوالدينا وأستاذنا وأستاذ أستاذنا ومشايخنا ومشايخ مشايخنا ولمن علمنا ولمن أحسن إلينا ولمن له الحق الدعاء علينا ولمن أوصانا وأوصيناه بالدعاء الخير ولأبيدك الحاضرين السامعين ولكافة أهل إيمان أجمعين وحرمنا على النار اللهم حرمنا على النار اللهم حرمنا على النار وتوفنا مسلمين وتوفنا مسلمين اللهم توفنا مسلمين وادفع عنا شر الظالمين اللهم ادفع عنا شر الظالمين اللهم ادفع عنا شر الظالمين برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين ala k'a bɛɛ minɛ sisan min b'aw bolo a b'aw sigi miniti 2 i bɛ min fɛ k'a ɲini ala fɛ ala kira ka mawludu bonya kama
k'a fɔ ala nin ko in kɛ n ye kana san wɛrɛ kɔnɔ a teliya ala bɛ se fɛn na min t'o ye kira bonya kama ala m'aw bɛɛ mago ɲɛna ala m'aw bɛɛ mago ɲɛna siri bɛ min na ala k'i ka siri tigɛ min ta ye denko ye ala ka den di min ta ye wariko ye ala ka miliyariw di dekun min b'an ka jamanaw kan ala k'a wuli dekun min b'an ka jamanaw kan ala k'a wuli ala ka bɛn don ala ka kɛlɛnya don ala k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma hɛrɛ la silamɛya y'o min ɲini ala k'o ɲɛ an bolo o tuma na miniti 2 b'aw bolo min filɛ ka min fɔ ala ye o k'o fɔ an bɛ sɔrɔ ka dugawu kɛ. ɲina mawuludu san 2025 a kun cɛra ni cogoya in de la an b'a ɲini ala fɛ yarabi san wɛrɛ ta ala k'an si jɔ k'o kɔnɔ hamina ko minnu n'an y'o yira ala la a k'u jaabi an ye a ka bɔda di an ma a k'an sutura a k'an laban ɲɛ ka limaniya d'an ma an bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan ka sababu ɲuman tigɛ ka duwawu kɛrɛnkɛrɛn a ye a seyidi sheikh usman madan haidara a bɛ hamini min ye ala k'a nɔgɔya ye a bɛ siran min ye ala k'a kisi a ma ala k'a tanga ka bɔ jugu bɛɛ lajɛlen tɔɔrɔ ma a n'a ka kɔlɛ bɛɛ lajɛlen ala kana an yɛrɛ kun kɛ a jugu ye wa ala ka an yɛrɛ kun k'an kisi k'an tanga ka bɔ ɲinifɛn jugu bɛɛ lajɛlen ma an ka kɛrɛfɛ dugu an bɛ duwawu kɛrɛnkɛrɛn a bɛɛ lajɛlen ye basigi ni hɛrɛ la ala k'a don a kɔnɔ wa an ka jamana fana a bɛ lahalaya min na yanni san wɛrɛ cɛ ala k'a ban yarabi a se bɛ ala ye ala k'a ban wa an tɛ ɲina an ka jamana a fintigilakaw kɔ su ni tile karamɔgɔ b'a ɲini an fɛ an ka duwawu ta k'a ɲɛsin u ma wa an b'o duwawu kɛ su ni tile karamɔgɔ b'a ɲini an fɛ an ka duwawu k'u ye an bɛ duwawu kɛrɛnkɛrɛn u ye u bɛ yɔrɔ yɔrɔ ala k'u kisi k'u tanga ka bɔ jugu bɛɛ lajɛlen tɔɔrɔ ma ala k'u fanga se wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu كأنهم هربا أبدال أبراهات أو أسكر بالحصى من راحتي رومي نبذا به بعد تأسبيه ببطنهما نبذ المسبيه من أحشاء ملتقم مولاي سلي